Kara design. Iye ni fana kɛ tuguni. Nse, aw kun tɛ ka mɛn dɛ. Jean, a kɛra kama ye dɛ. A sigiyɔrɔ bɛ yen, n'a sigila ta. Dumuni ma bɔ wa? Dumuni bɔ. Nana ye kɔngɔ ba de b'a la. An ye nɛgɛso dɔ mɔtɛri dilan bi, nin y'an sɛgɛn dɛ. Nɛgɛso ye mɔtɛri dilan bilen tellement. A foli de tun tɛ ka sɔn. Bari fɔla. Ma e ka dɔn an fɛ yan? Ayi, ne ye dumuni kɛ ne tɛ se k'o kɔnɔ. An bɛ taa nin bɛɛ di na. Nafina, a ka di dɛ. A ka na ka di yɛrɛ de walayi. Ne ti ka kɛ fɔlɔ bila ne yɛrɛ de. I b'a dun cogo di yan? Hali ka di wo. An ka fɛ. Kɔgɔti na ye. N'a fɔ. N ka nin tɔgɔ bɔ da kɔnɔ. I y'a mɛn? An ka dumuni kɛ. Mais ne ma kɔgɔ kɔ. I delila sa. O tɔgɔ de ti fɔ quoi. O tɔgɔ de ti fɔ. A dun. A ye dumuni kɛ. Mun de la o tɔgɔ tɛ fɔ sisan? Ni min fiyɛra, n'i m'o fɛn tɔgɔ bila, i b'o tɔgɔ bɔ i da kɔnɔ dɔrɔn balimaw bɛ tigi la. Wa marifa bɛ charger ka jɔ i la nka a tɛ ci. Mais o y'a sɔrɔ i ye biriki kunkuru de ta dɛ. I yɛrɛ bɛ dɔn dɔ la i bɛ tila k'i tugu k'a kɔ. A ye dumuni kɛ. N ko nin ko in sababu la hali yɛrɛ ni ko sali kun tɔgɔtigiw wa. Wa fɛn tigiw ka na la bilen. yɔrɔ danga de bɛ kɔ kana na se kulo ma dɛ. A tigiw ka na la bilen. An ka nin dun an d'a ma. Donc hali ni docteur ma fɔ ko. Kumaw de ni a ye nin kuma bila tan. A ye nin wasabu dilan. A kɛra kɔni. Awɔ. A boli kɔrɔ la. Maa ne bɛ ɲininka o. Hali docteur ma fɔ ko ka kɔgɔ kɛnɛ. Zan sabali. Zan e kɔlen ninnu anw ye. E kɔlen ninnu ye. Zan kana kuma Zan bɔ. Ayi a ko ka. Zan e ka taa ayi Zan kɛ. Ayi ne sɔrɔ baara yɔrɔ la sini. Zan kɛ ne sɔrɔ baara yɔrɔ la sini. An bɛ sɔrɔ baara yɔrɔ la. Ma da yɛlɛ ka don. Ma da yɛlɛ ka don. Balimaw nana jigin an na. Kara design. I ye nin fana kɛ tuguni.